Awisu NFTV jabarani filɛbagaw an bɛ foli lase aw ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw ka do kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an ka bi kunnafoni bakurubaw filɛ nin ye an bɛna da kulo kan k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛbaw olu ka campagne daminɛna sɔgɔmadɛn na campagne min bɛ daminɛ san 2020 ka taa se san 2025 ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi don kibaru kɛnɛ kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko tile fila baara daminɛna sɔgɔmadɛn na maison du partenariat la a dabɔkun ye yaasa ɲɛnɛmimafɛnw ye bana lase mulu ma ka olu dɛmɛ kɛnɛya nasira la ni an ka kunnafoni bakurubaw ye ka fara kunnafoni caman kan min bɛna lase aw ma bi tɛnɛndonya in na décembre kalo tile 23 san 2019 aw y'aw bisimila. Aw mule NFTV jabarani suganti yaasa ka kunnafoniya sɔrɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an bɛ aw fo kokuratu aw ni timinadiya i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna kunnafoni daɲɛ kumabaw la cogoya min na CMDT ma u ye kunnafonidilaw wele yaasa k'u ka baara korobokarili kɛ campagne ale kun kan campagne min daminɛ san 2020 ka taa se san 2025 la PDG y'a yira k'a fɔ ko ɲinan ko Mali kɔɔri ale tɔni kɔni yɛlɛla a bi jɔ 120 de la an ka ciden kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Aminata Daɲɔn Idrissa Badimi fo ka taa se Bakari Kone ma o y'an sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Ni ɲɔgɔn dalajɛba ye mun kɛra kɔɔri sɛnɛlaw ka ɲɛmaayaso fɛ a tun kun ye ka hakilina falen kɛ u ka baaraw kan san 5 nata in kɔnɔna na ani kɔɔri sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogoya mun na an ka jamana kɔnɔna na. An ye bi tɔnsigi ni kɛ kun min kan an b'a fɛ ka validation kɛ an ye document dɔ de dilan o b'a fɔ document ma projet de programme de développement stratégique de la filière coton. O kɔrɔ ye kɔɔri filière ni bɛ se ka yiriwa cogo min na an bɛ ko o hakili falen de kɛ pour que min b'a to an ka kɔɔri sɛnɛ bɛ se ka taa ɲɛ. Ayiwa an bɛ mɔgɔ hakilijigi de kɛ k'a fɔ nin ta siɲɛ fɔlɔ ye san 2013 an y'a programme fɔlɔ kɛ programme fɔlɔ nin an ye évaluation kɛ salon an y'a ye a ye jaabi min d'an ma jaabi ka ɲi a bɛ mɔgɔ nisɔndiya tiɲɛ don an kun ye sɔrɔ min boloda an ma bɛɛ sɔrɔ ni an ma bɛɛ sɔrɔ mais an kɔni ye min kɛ a bɛ mɔgɔ nimisi wasa. Donc o de la an y'a ye gɛlɛyaw bɔra a la mais nisɔndiya fana bɔra a la gɛlɛya minnu bɔra a la an y'o gɛlɛya ninnu ye a tɔ tora sisan an ka se ka an sigi ka kuma k'a fɔ yɔrɔ jumɛn bɛ yen an bɛ se k'an sinsin min kan pour que an ka kɔɔri sɛnɛ ka yiriwa. A ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko u ka baaraw kɔnɔna na k'u ye hakilinaba 4 sɔrɔ mun bɛ se ka kɛ sababu ye sɔrɔba bɛ se ka kɛ kɔɔri sɛnɛ la cogoya mun na. A fɔlɔ o ye filière réforme institutionnelle o b'a fɔ a ma service da minnu bɛ ka baara kɛ kɔɔri sɛnɛ fanfɛla la o ye CMDT ye o ye confédération ye o ye OHVN ye an bɛ se ka baara jumɛn kɛ pour que olu ka se CMDT ka segin a nɔkɔrɔ la donc o kɔni an ye o baara daminɛ mais a ma taa yɔrɔ jan an b'a fɛ ni Ala sɔnn'a ma san 2020 o réforme nin ka se ka ban a filanan o ye jumɛn ye o ye cikɛ yɛrɛ sigiyɔrɔ filanan ni cikɛ sira fɛ kɔɔri bɛ sɛnɛ cogo min na kɔɔri bɛ bɔ cogo min na a bɛ bɔ cogo min na pour que an ka se ka dɔ fara an ka kɔɔri sɔrɔ kan donc o de ye volet production agricole. Donc mais n'i ye kɔɔri sɛnɛ i ye caman sɔrɔ il faut k'i k'a dɔn k'a fɔ kɔɔri sɛnɛ a bɛ se ka i ye bɛ kɔɔri min sɛnɛ a tɛna kɛ kɔlɔlɔ y'i kunna parce que il faut k'i ka wurusi ka transporter ka na usine na ka wurusi ka transporter ka taa port la ka t'u feere donc bi an kɔni ye min ye an y'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye min ye ka se ka kɔɔri sɔrɔ ka se tonne miliyɔn 1 ma a ka se o ma ou a ka tɛmɛ o la donc n'o kɛra o kɔrɔ ye a wurusili o bɛ kɛ wurusi usine de bolo donc bi na usine mun b'an bolo o tɛ se k'a to
an ka tonne million kelen urusi o de la an ye jateminɛ kɛ an y'a dɔn k'a fɔ an mako bɛna se usine wɛrɛw ma usine minnu bɛ se ka taa usine 8 ɲɔgɔn donc n'o kɛra a b'an ka baara nɔgɔya naaninan o ye min ye o ye o b'a fɔ min ma renforcement de capacité mais fɛn wɛrɛ tɛ o ye information kunnafoni sira ani formation sira kalan sira bon ni ko kɔɔri sɛnɛ ka yiriwa il faut que cikɛlaw ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ il faut que cikɛlaw ka se ka formation ɲuman sɔrɔ balikukalan an tun y'a dabila mais an fɛ o tɛ se ka kɛ tant que cikɛlaw fana ma se ka kalan dɔɔni kɛ donc o de la o sira fɛ an bɛna jateminɛ kɛ n'an bɛ se ka segin ni balikukalan ye pour que cikɛlaw ka se ka sɛbɛnni kɛ pour que cikɛlaw ka se ka baara kɛ. CMDT ɲɛmaaba y'a ka kuma kuncɛ ni welewelemadali ye ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛlaw ma. ɲinɛ gɛlɛya a sera yɔrɔ caman na parce que san ma ka kɛ san nabaliya ye samiya ma daminɛ joona n'i ye Kucala filiale lajɛ mɔgɔ ye danni sɔrɔ juillet kalo tile première décade de kɔnɔ donc ni o kɛra a bi dɔ bɔ cikɛlaw ka tari sɔrɔ de la donc o de dun kɛra a kɛra kɔlɔlɔ ye mais a ma kɛ Kucala dɔrɔn a kɛra Fana a kɛra Sikaso filiale yɔrɔ dɔw la donc an b'a ɲini o ka na kɛ o fɛ farifaga ye o k'u cɛsiri san bɛɛ n'a nacogo donc u ni ce u ka cɛsiri la parce que an ye min yɛrɛ sɔrɔ ɲinɛ n'u ka cɛsiri tɛ o tɛ se ka sɔrɔ n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn n bɛ CMDT ni UHVN baarakɛlaw n b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn parce que ni i y'a ye cikɛla ye baara ɲuman kɛ a ye sɔrɔ kɛ c'est que école ɲuman de b'a kɛrɛfɛ école ɲuman ani école min b'a lamɛn. CSCPC ɲɛmaaba tun bɛ kɛnɛ in kan a ye dantigɛli kɛ. An ka production tun bɛ dankan min na bɛɛ b'a dɔn ani bolodali an y'a ta a y'an ta ka bila production min na n'an bɛ 700,000 tonnes min na bi bɛɛ b'a dɔn donc ne tɛ se ka tɛmɛ kɔrɔlen min bolodala o timɛlen de y'an sigi nin kɛnɛ kan n'ale tun ma ɲɛ an tun tɛ nin kɛnɛ sigi donc ne bɛ o an dɛmɛbagaw mɔgɔ mɔgɔ y'an dɛmɛ an sera ka nin a ta 2013 la ka na bila 18 la k'an ka production yɛlɛ ka na se tɔni 700,000 ma n bɛ bɛɛ fo n bɛ cikɛlaw fo ka CMDT n'a baarakɛlaw fo ka UHVN n'a baarakɛlaw fo kɛrɛnkɛrɛnnena k'an ka ministre fo ka gouvernement fo. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛ jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana yiriwali a n'a ka ɲɛtaga la sabula sanu tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen kɔɔri de bɛ n'i jɔ jɔyɔrɔ 2nan na an ka jamana kɔnɔ o de la minisiri min ɲɛsilen don sɛnɛkɛkow ma ale ma to kɔ nin ko in na. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko sɔgɔmada in na lajɛba kɛra an ka jamana kɔnɔna na a bɛna kɛ tile 2 de kɔnɔna na a dabɔkun ye ɲɛnaminimafɛnw ye bana lase minnu ma k'olu ka kɛnɛya sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka ciden tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Awa Adama Kulibali Fadima Sidibe fo ka taa se Umar Tarawele ma u y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. Nin tile 2 baara bolodalen bɛna kɛ sababu ye ka sigi ka kuma kɛ kiribikiribi ɲɛnaminimafɛn o n'a ɲɔgɔnna caman kɛlɛli ko la an ka jamana kɔnɔ. Kiribikiribi kɛlɛli cakɛda ɲɛma magistrat colonel Adama Tunkara a ye ɲɛfɔli k'an ye nin sigi labɛnkun kan. Cakɛda fɛn fɛn sigilen bɛ kɛnɛya kɔlɔsili kama an ka se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina di ɲɔgɔn ma ka da kan a bɛ san caman bɔ sisan ɲangini de kun bolodara kiribikiribifɛnw kɛlɛli kama a yera k'a fɔ ko o ɲangini ni o ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la a dɔnna k'a fɔ fana minnu b'a a ta caman kɛra banabagatɔ ye donc sisan ɲɔgɔn ye kun ye k'a lajɛ fɛɛrɛ min bɛ se k'a sɔrɔ minnu kɛra jɔn ye minnu kɛra banabagatɔ olu bɛ se ka furakɛ cogoya min na ka tila ka yira jamana kɔnɔden tɔw la k'a fɔ
minnu ye bɛ nin fɛn ninnu ta u kan ka lajɛ banabagatɔw ka sira de fɛ minnu kan ka ɲagi o ye minnu bɛ don n'a ye ani minnu b'a feere u ma walasa hakilinaw ka yɛlɛma minnu kɛra banabagatɔw ka se ka furakɛ k'a da kan a yera sɛgɛsɛgɛli dɔw y'a yira k'a fɔ minnu bɛ biyɛn ta k'u yɛrɛ sɔgɔ olu bɛ tila ka kɛ sababu ye ka bana lase tɔw ma i n'a fɔ sida i n'a fɔ hépatite i n'a fɔ tuberculose n'a ɲɔgɔnna ninnu donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ni mabɔ kɛr'u la u bɛ se ka kɛ sababu ye ni bana minnu filɛ ninnu ye k'olu lase u limanaw ma ani u ni mɔgɔ minnu bɛ kabila kelenw na. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ minnu bɛ nin ɲɛnaminimafɛn ninnu ta caman bɛ yen olu ta ye bana de ye ko wa fɛɛrɛ kan ka ɲini olu furakɛli ko la barisa u bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana caman yɛlɛma mɔgɔw fɛ u ka kabilaw kɔnɔ. Médecin lieutenant colonel Ismaël Makalu kunkolobana furakɛla don Kati finitigilakaw ka kɛnɛyaso la a ko kiribikiribi bɛ ka tiɲɛni kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na. K'a yirala k'a fɔ ko Mali kɔnɔ farafinna diɲɛ fan bɛɛ ni kiribikiribi fɛn ninnu bɛ ka tiɲɛli caman kɛ ni mɔgɔ minnu y'o lajɛ surtout denmisɛnnin kunda n'a fɔra olu de ye sini maakɔrɔbaw ye k'a fɔ ko bɛ ka tiɲɛli caman kɛ an k'an sigi an ka waleyaw dɔ ta n'an bɛ se k'o kunbɛ cogo min na ou bien n'an bɛ se ka fɛn dɔ bila en place pour que ka se k'o accompagner. Awɔ ne yɛrɛ ka yɔrɔ Kati ne bɛ mɔgɔ caman lada comme aw ɲɛ b'a la n ye sɔrɔdasi docteur ye mais an bɛ civil lajɛ an bɛ sɔrɔdasiw lajɛ an b'o kɛlɛ fana kɛ depuis san caman n sen b'o la kosɛbɛ ka kiribikiribi kɛlɛ Mali dugukolo kan. An bɛ kɛlɛ min na a kɛlɛ ma nɔgɔn an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan et puis mɔgɔw k'a dɔn fana ko a bɛ ka taga waleya min na a kɛra ka bana de sisan somɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn nɔgɔn tɛ ni faamuyali bɛ se ka sɔrɔ cogo min na u ka se anw ma an min bɛ se ka faamuyali lase u ma an k'a ɲɛf'u ye ka ɲɛ denmisɛnninw fana an bɛ se k'u ladon prise en charge la cogo min na an ka se k'o fana waleya tigɛ. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ kiribikiribi fɛn ninnu caman tɛmɛsira ye an ka jamana kɔnɔna de ye ka da Mali yɛrɛ sigicogo kan farafinna jamanaw cɛma o hukumu de kɔnɔ dankarilan kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini nin waleya ninnu na. An ka sariya b'a jira k'a fɔ ko minnu bɛ kiribikirifɛn feere ani minnu b'a ta donc u bɛɛ bɛ ɲangi de. Bon an dun an bɛ wagati min na i ko bi mɔgɔ caman bɛ kiribikirifɛn ta a yɛrɛ la k'a fɔ ko bana de b'u la donc est ce que banabagatɔ ni ɲangini jumɛn ka kan donc n hakili la an bɛ kɛnɛ min kan hakilijagaw ka boli o de kan k'a jate minɛ k'a dɔn minnu man kɛnɛ donc u bɛ se ka furakɛ cogoya min na donc hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ kiribikirifɛn ta donc o tuma la sariya bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ka ɲɛsin donc u ka hakɛw la sabatili ma. Ɲɔgɔnna jɛrɛ baara ninnu bɛna boli kɛ ni hakili jagabɔ a n'a ɲɔgɔnna caman de kan ni ka fɛɛrɛ tigɛ a ko la. Kunnafoni nasira la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko parti politique URD n'o ye Union pour la République et la Démocratie olu ye lajɛ balilen dɔ kɛ nin ye a tako 4nan ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲɛma ka sen tɛna ye aw k'a dɔn dialogue national inclusif min baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra an ka jamana kɔnɔna na ka ban an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinata bilalen don minɛ min kɔnɔ o ye an ka lakana minɛ ye a dabɔ kun ye ka se ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔna na ni tako 4nan kɛnɛ kan an bɛna taa daɲɔ fo ka taa se Umar Tarawele ma olu tun bɛ kɛnɛ kan NFTV Jabarani tɔgɔ la u y'a sama min na an ka ɲɛmada o fɛ. IRD tɔn ka nin ɲɔgɔn dalajɛ in ye Palais de la Culture salle Bazumana Sisoko fa jamana fo ka taa se a dukɛnɛmalaw ma maaba caman de tun bɛ nin kɛnɛ in kan i n'a fɔ Guinée Conakry ale ni Burkina Faso jamana o fanga sinamatɔw ma fo ka taa se an ka politiki tɔn ɲɛmɔgɔw caman wɛrɛw ma nin kɔnkɛrɛ in baaraw bɛɛ daminɛna ni IRD tɔn ka hymne ye. Honorable Soumela Cissé n'ale ye tɔn in ɲɛmaa ye ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko fanga mun b'an kunna bi ko nanbara de kɛra k'a sigi kalata tɛmɛlenw na wa ko assemblée kɔnɔna na ko miliyari 1,000 n'a kunkanfɛn de votela députéw fɛ waasa ka kɛlɛkɛminɛn san armée ye. Don o don aw b'a mɛn ko kasara don o don aw b'a fɛ ko mɔgɔw sa an ko wari min votera assemblée nationale la wari taara min miliyari 1,000 ani miliyari 200 ani miliyari 30 o de bɔra k'a di gouvernement na k'u ka taa minɛn san n'i b'a fɛ ka minɛn san
b'a fɛ k'an ka sɔrɔdasiw protéger pour que ko ka n'u sɔrɔ mɔgɔ min bɛ attaquer mobilité la mobilitigi tɛ se k'a kunbɛn dɛ sennama tɛ se k'a kunbɛn dɛ fɛn kelen f'i ka taa sanfɛ k'u ye k'u lajɛ o de kama ne ye dossier ladon assemblée nationale la k'a fɔ ka commission d'enquête kɛ ni président don a nɔ ka minɛ ni premier ministre don a nɔ ka minɛ ni ministre don a nɔ ka minɛ ni sɔrɔdasiw don a nɔ ka minɛ ni dafi don a nɔ ka minɛ malien o tɛ ko kura ye koyi a kɛra ATT contre la ye fɔra ko ATT jamana feere rebelle ma gouvernement ye papier ladon assemblée nationale la assemblée ye kiiri tigɛ assemblée ko ko ATT nɔ tɛ ATT ma poursuivi tuguni o assemblée kelen de don koyi an député kelenw de don koyi députéw ma falen koyi dossier donna assemblée la assemblée sɔnna ma ye commission sigi commission bɛ baara la Sumela Sise tilala ka ɲɛfɔli kɛ k'u min na a ma sɔn k'a sen don jamana ka sigikafɔba min tun bɛ sen na n'a bɛ wele ko dialogue national inclusif. Kabi 2013 an ko k'an ka sigi ka kuma k'a ka sigi ka kuma f'a ka ye mɔgɔ bɛ sigi ka kuma cogo min na an ko a bɛ mɔgɔw nati n'a ye société civile kɛ mɔgɔ 5 ye a ye opposition kɛ mɔgɔ 5 ye a ye majorité kɛ mɔgɔ 2 ye comme ça an bɛ sigi ka kuma bɛ ɲɔgɔn faamu ngo de bɛ CENI la CENI national société civile 5 opposition 5 majorité 5 pourquoi tu sais ka kɛ atelier kɛra mɔgɔ 600 de évolué la opposition mɔgɔ an tun ye mɔgɔ joli mɔgɔ 22 mɔgɔ 22 o kɔrɔ ye mɔgɔ 100 bɛ an mɔgɔ 4 de la an ka kuma bɛ se ka daminɛ cogo di an y'an ka condition sɛbɛn fo condition 7 an ku gouverneur kuma tɛ commandant ko tɛ aw de ka kuma don aw de kan ka n'a fɔ aw de kan ka compte rendu kɛ douanza an kɛrɛfɛ réunion kɛra douanza an ka mɔgɔ si ma taa ka commandant ye rapport min kɛ a ko IRD bɛ o de nana yan o de bɛ yan o bɛ baara kɛ o de kan o bɛ se ka bɛn cogo di an y'an ka condition sɛbɛn an y'a sɛbɛn lettre de la k'a ci ne bɛ kuma aw fɛ yɔrɔ min na lettre ma jaabi an ko o bɛɛ la ni kuma banna n'u ye min fɔ an b'a lajɛ o an tɛ naloma ye an b'an ka jamana fɛ. Maître Mutaga Tall ale ka folikanw kɔfɛ FSD tɔgɔ la a ye ɲɛfɔli kɛ FSD yɛrɛ sigila kun min na. FSD bɔra ko 2 de la Mali kanu ani Mali hami. Mali bɛ danga min na bi ni maa y'o ye m'a fɔ Mali hinɛ b'i minɛ dɛ Mali tɛ hinɛtɔ jamana ye Mali ye jamanaba de ye nka Mali hami b'i minɛ o tuma n'i k'i bɛ Mali fɛ n'i bɛ Mali la nin cogo la maa kelen ko tɛ jamana ko don a bɛ fanga de fara ɲɔgɔn kan nin b'a la nin t'a la n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ nin b'a ɲɛma nin b'a kɔfɛ o t'a la Mali tan a banna. FSD ye mun ye démocratie lakana kuru min b'an ka jamana in kɔnɔ bi o dɔnnen don dɛ min kɛra vote la o dɔnnen don dɛ min bɛ senna bi o dɔnnen don dɛ démocratie sɔrɔla cogo min na o dɔnnen don dɛ an bɛ se k'o bila ten wa démocratie lakana kuru. Burkina Faso maaw ka fanga sinamatɔn jamakulu tun bɛ kɛnɛ in kan u ka ciden ye dantigɛli kɛ. Depuis Ouagadougou kabini Ouagadougou an bɛ ka URD tɔn ka baaraw jateminɛ Mali ka bɛjɛ fanga ɲɛ t'a la n'o ye démocratie ani an sewara k'a dɔn ka fɔ URD y'an balimatɔn ye min bɛ Mali fanga sinamatɔn ɲɛmaya la ani an b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la a bɛna Mali mara. L'opposition malienne en attendant de diriger très bientôt le Mali. Votre congrès se tient dans un contexte aw ka nin lajɛrɛ in kɛ waati bɛnna Mali Burkina an'an dafɛ jamana bɛɛ bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jatigɛ wale kɛbagaw kɛlɛ n'o ye terrorisiw ye. Je ne doute pas un seul instant que dans la richesse a siga tɛ n na hali waati kunkurunin ko aw ka wulikajɔ an'aw ka kisɛya bɛna Mali ka lakana n'a ka bonya segin a ma. Ne ka kanu ani teriya ani kokoromadɔn bɛ Sumala ye nin baara kɛli la. Toute mon admiration
tous mes encouragements et tous mes vœux de succès. Ani aw minnu nana ni lajɛrɛ in na ani IRD tɔnden bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ mɔgɔ mɔgɔ y'i sen ta ka bɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na ni lajɛrɛ in na n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Ala ka se n'aw bɛɛ lajɛlen ɲuman ye a ka denbayaw ma. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko IRD tɔn ka nin ɲɔgɔn dalajɛ hakilina falen falen baara in kun cɛra kunungo dimanche Palais des Sports la. Ni de bɛna dan sɛngɛ an ka bi kunnafoniw la min lasera aw ma NEF-TV ɲɛmaya so ka fara fasiri jama ka bolo di ɲɔgɔn sababu la ka lase aw bɛɛ kelen-kelen ma. An bɛ foli lase aw ka ɲɛmadali fɛ aw k'an bɛɛ donna nataw la Ala ka su hɛrɛ di aw ma k'anw lakana.